Ne tɔgɔ ye Madame Tarawele Badiko Maïga. Ne ye pouponnière secrétaire générale ye. An kun ye grève déposé. A kan ka daminɛ le 6 mois kalo wɛrɛ. Le 6 et le 7 tile fila grève. Grève kun ye pouponnière denbaw n'a personnel ka recrutement ye fonction publique la. Grève pouponnière kɔnɔ den 297 de ye. Mɔgɔ 109 de bɛ pouponnière kɔnɔ minnu b'u hakili to o denmisɛnnin ninnu na. Mais o mɔgɔ 109 na mɔgɔ 11 de ye fonction gouvernement b'o sara. Sinon mɔgɔ tɔ bɛɛ fond wɛrɛ de b'olu sara. U yɛrɛ ka kuma ko fond CAP pouponnière fond. Fond yɛrɛ tɛ pouponnière kɔnɔ. Partenaire dɔw association dɔw fɔlɔ la adoption kun bɛ yen. Olu adoption mɔgɔ minnu bɛ den ta olu de bɛ association créer u ka pays la kalo ka wari dɔ bila ka na an bɛ fɛ ka nin denba hakɛ in ta an bɛ fɛ ka nin denba hakɛ in ta olu de kun b'o sara. Maintenant adoption jɔra depuis adoption jɔra partenaire caman yɛrɛ retiré bon olu ka sara bɛ jigin sara tɛ sɔrɔ olu tɛna n'u ka sara ye bilen o sara bɛ bila CAPF ka bolo kan n'o ye pouponnière yɛrɛ ka bolo ye ko gouvernement yɛrɛ k'olu sara de 1 i tɛ sara sɔrɔ a ɲuman na. N'a fɔra kan ka sara le 5 mois na i bɛ sara sɔrɔ fo le 15 ou bien le 18 la o bɛɛ ye kɛlɛ wɛrɛ ye a kɔnɔna na mais n'u taara gouvernement yɛrɛ ka bolo kan n'a tila o ye kɛlɛ kun t'o yɔrɔ la bilen an bɛ recrutement kelen min nɔfɛ ko ka denba ninnu ta personnel minnu bɛ yen mɔgɔ 98 olu de bɛ ka sara mɔgɔ wɛrɛw fɛ mais ne hakili la Mali kɔnɔ yan ami denmisɛnnin mɔgɔ bɛ denmisɛnnin minnu kɔrɔ européen denw tɛ jamana wɛrɛ denw tɛ a bɛɛ malien denw ye munna u tɛ se ka ta Mali gouvernement fɛ fonction publique la a ma fɔ ko k'u kɛ fonctionnaire a fɔra k'u kɛ contractuel d'État de sinon a ma fɔ k'u kɛ fonctionnaire ko contractuel d'État o de dɛsɛlen don ka kɛ depuis 2001 a dɔw kɛlɛ bɛ sen na fo maintenant a kɛlɛ bɛ sen na halisa ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ foyi tɛ kɛ bɛɛ y'a kɛlɛ kɛ sara tɛ sɔrɔ Ala hɛrɛ la denbaw tɛ fɛn sɔrɔ Ala hɛrɛ la ni faama min nana directrice min sigira n'o sago ka d'o ye o bɛ denbaw gɛn n'importe quel moment wagati kɛra la mɔgɔ 18 directrice laban min bɔra mɔgɔ 18 a y'o de diɲɛ sɔgɔmada kelen mun na n'u kun bɛ recruter le diɲɛ ko kuma kun t'a la o diɲɛ kun yɛrɛ kɛra ko parce que olu ka droit demander parce que ko k'u bila ka heure la ni yɛlɛla 8 heures fo 18 heures heure supplémentaire t'i ye prime t'i ye prime de risque t'i ye mais den modèle bɛ don pouponnière kɔnɔ wari bɛ don pouponnière kɔnɔ dɛ mais wari tɛ pouponnière denbaw ta ye sinon k'a fɔ ko sɔrɔ tɛ kɛ pouponnière kɔnɔ nkalon de tɛ sɔrɔ bɛ kɛ pouponnière kɔnɔ dɛ mais sɔrɔ y'a tigiw ta a tigiw ye jɔn ye o b'u n'a lajɛ sanfɛmɔgɔw k'a daminɛ ka yɛlɛ hali sini dɔn donna pouponnière kɔnɔ DFM bɛ weleli kɛ pouponnière kɔnɔ ko jumɛn ni jumɛn nana n'a fɔra ko dɔn bɛ don wulada in na n'i ma segale ko dɔn dɔ valeur ye 10 millions sɔrɔ segale bɛ y'o yɔrɔ la ministre bɛ y'o yɔrɔ la munna pour moi ta kun ye denmisɛnninw de ko ye pour moi ta kun ye denmisɛnninw n'a marabagaw de ko ye denmisɛnninw ka den sɔrɔ denbaw ka bɔ denmisɛnninw nɔ ma mɔgɔ t'a fɔ ko motivation tɛ kɛ yɔrɔ la mais au lieu que minnu bɛ denw ɲani na olu ka motivation sɔrɔ olu tɛ motivation sɔrɔ dɛ minnu bɛ climatiseur olu de bɛ motivation sɔrɔ ne kɔni t'a dɔn min bɛ bɔ a kɔfɛla la mais grève kelen an sigi b'a kan wa an kalenkan y'an b'a kɛ komi an kun ye grève fɔlɔ min déposé u ye conciliateur dɔ bila an ye conciliateur dɔ ɲini un certain Djibi Cissé et Mohamed Alpha Cissé an kun y'olu bila an ka conciliateur entre nous ani fonction publique ni ɲɔgɔn cɛ olu nana olu ni délai d'a ma k'an ka 10 jours d'u ma k'u bɛ taa ministre voir c'est fait le 12 depuis juillet à nos jours ta ma bɔ sisi ma bɔ fo bi an b'o kuma na o grève u kan k'o suspend fɔlɔ an y'o suspend donc an ye grève kelen déposé u kan ka daminɛ le 6 mois prochain o conciliateur kelen y'an wele kunu k'an sigi ko a taara ministre de la fonction publique voir ko fonction publique ministre y'a jira la ko a tɛ se ka pouponnière recrutement kɛ a bonyana hakili ma dɔɔni munna a tɛ se ka pouponnière recrutement kɛ mɔgɔ dɔ recrutera pouponnière 2 de dayɛlɛ la 2 min dayɛlɛ la mɔgɔ dɔ recrutera la o ma deli ka ci ka taa école la mɔgɔ dɔ recrutera la u t'u tɔgɔ sɛbɛnni dɔn c'est là que u ma ci ka taa école la olu taara ni catégorie min ye munna ni minnu bɛ nin pouponnière kɔnɔ ça vaut 10 ans olu tɛ se ka taa n'o catégorie kelen
dɔw wula ka bɔ sunɔgɔ la karisa na I kana baara kɛ n b'i ta fonction publique ne b'a jamana mais heureusement diplôme bɛ ne bolo mais ne taara pouponnière den mɔgɔ fɛ ne recruté pouponnière den mɔgɔ fɛ ka taa communaliste mais ne ka droit demandé o ye ne bila n ka droit kɔnɔ parce que ne ye comptable o ye ne bila n ka poste la mais mɔgɔ dɔw b'a la olu ma deli ka ci ka taa école la olu min kɛra fonctionnaire ye ni fonction publique ministre ko k'a tɛ se ka ninnu ta n'u recruté e bɛ mun faamuya o la Djiby Cissé ko k'an ka 2 semaines d'a ma an bɛna 2 semaines d'a ma a 2 semaines bɛ b'a le lundi en 8 2 semaines bɛ b'a don min grève bɛ daminɛ o mardi en cas fo n'a ye wele ko baji ko I ka papier filɛ pouponnière mɔgɔ ka recrutement b'a la 51 personnes an y'o dɔrɔn de ɲini gouvernement fɛ an ko 100% ko k'u tɛ se ka 100% ta k'u bɛ 51 personnes de ta an ye 51 dossiers an y'o de d'u ma u y'o papier dira a papier bɛɛ bɛ yen a b'u bolo ni an yɛlɛ ka grève in kɔni dabila lundi en 8 I b'a sɔrɔ a fɔra badi ko I ka pouponnière mɔgɔ ka recrutement filɛ papier signé don avec le ministre de la fonction publique n'a ma kɛ o bɛn ni o ye mardi an bɛ grève daminɛ n'Ala la kira sɔnna an b'a fɔ ka ɲinɛ Ala kɔ mais an ka laɲini a ka ɲɛnabɔ yan'o cɛ parce que den ninnu hinɛ banna an tɛ fɛ su ka bɔ a ko la an tɛ fɛ sababu jugu foyi ka bɔ a ko la parce que den ninnu ma foyi kɛ diɲɛlatigɛ la pour que ka nin mérite u nɔ tɛ diɲɛ foyi ye wa ni fɛn o fɛn y'o sɔrɔ anw tɛ dɛ ni fɛn o fɛn y'o sɔrɔ sanfɛmɔgɔw don ni fɛn o fɛn den ninnu sɔrɔ sanfɛmɔgɔw don u b'a rancune garder fo ka t'u sa an kɔni b'a sira kan an bɛ nin sira de kan ka taa fɔlɔ grève bɛna suspend pendant 2 semaines a daminɛ 2 semaines daminɛ kunungo lundi en 8 o y'an ka dernier délai o ye Djiby Cissé ye cɛkɔrɔba ye don a kumana an fɛ k'an ka grève suspend fɔlɔ ale bɛ 2 semaines de d'a ma pour que ani ministre ka ɲɔgɔn ye an ka ministre ani préfecture ministre ka ɲɔgɔn ye n'a n'olu ye ɲɔgɔn ye n'u ye min fɔ a ye si n'a y'an convaincre mais pour que k'an convaincre fo papier de ka taa an bolo f'an ka recrutement papier de ka k'a bolo ka di an ma n'an se moment an b'a annulé grève annulé n'o kɔni tɛ k'a la fɔra ko a y'an kɔnɔ kalo 3 kalo 1 net kɔnɔni foyi wɛrɛ t'a la bilen lundi en 8 point final le mardi an bɛ grève commencer inchallah hakɛto bɛ na salon